e de sigilen bɛ jamana kɔ kan i b'a fɛ ka i sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye i bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima i bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali i ka terrain o sarali la sa i bɛ se ka i ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima i bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ i bolo i bɛ se ka i ka so jɔ i kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na i bɛ se ka i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka i ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma i bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Bi ye septembre kalo tile 3 ye san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma aw minnu b'aw sigi sanga an'a ka wagati ni ka anw ka kunnafoni k'ale lajɛ malikunnafoni.net ale jabaranin kan a waati selen ni a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi ye an ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye colonel Asimi Goita ye jumadon septembre kalo tile 30 san 2022 Sierra Leone ka jamana ɲɛmaa ni o ye journal Julius Maada Bio ye a ye a bisimila an ka pankuru jiginyɔrɔ kɛnɛba o la an ka faba kɔnɔna la yan nɔ jamana ɲɛmaa Julius Maada Bio a kɔni nana an ka jamana kɔnɔna la teriya ale sira fɛ ani baara ɲɔgɔnya ale fana sira fɛ min n'a ye lɛrɛ 24 ni ka o de kɛ an ka jamana o kɔnɔna la no Sierra Leone ka jamana ɲɛma a kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko camancɛ fanga kɔni ale ka latɛmɛ bɛɛ ani kelenya o kɔnɔna la olu ka laɲini ye o de ani ka tilatunw ka fanga ni ka o lasegi finiti gansan ma olu ma Sierra Leone ka jamana ɲɛma a tilala ka kuma min fana fɔ sa o kumana fɛn minnu kan ani an ka jamana ɲɛma ni o ye colonel Asimi Goita o de Ivoirien ka fintigila ka 46 min minɛnen bɛ an ka jamana o kɔnɔna la no u ye kuma falen kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o fana na. Bi septembre kalo tile 3 la sa san 2022 lakɔlidenw kɔni olu ye lakɔli tagasiraw ni ka olu ta an ka ministre ɲɛma ale kɔni ye baaraw ni ka olu kolomokari écoleso Mamadu Konate ale kɔnɔna la an ka faba la yan nɔ lakɔli karamɔgɔ minnu ye bolonɔ bila sɛbɛn kɛ octobre kalo tile 12 an ka faba kɔnɔna la olu kɔni sɔnna ni ka taga kalanw ni ka olu daminɛ bi u ka kuma lasela ni o ye Adama Asuba ye ale kɔni nin kuma ye ni ka ale tiɲɛtigiya k'a yira k'a fɔ ko kɔni ye si ka kuma ni ka o kɛ u ka sarali ko koɲɛ olu kan nka bagabagaliw olu kɔni bɛ to senna ni u ma lakɔli karamɔgɔ bɛɛ kɔni ka hakɛw ni ka olu kɛ kelen octobre kalo tile 14 natɔ in na u bɛna walanbila ni ka o kɔni boloda Kayikaw ni Sikasokaw fana olu fɛ yen nɔ Kayikaw fɛ yen nɔ olu ka lakɔli karamɔgɔ kɔni y'u ka lakɔlita ni ka ale sɛmɛ fɛn min na o de ye Kayibakaw ka lakɔli ɲɛma ko ka o kɔni bɔ ale sigiyɔrɔ la ka sababuya kɛ u kɔni kɛlen n'u ka ɲangini min ta k'ale sɛgɛrɛ ko a kɔni kɛra sababu ye sa ni ka lakɔli karamɔgɔ dɔ min ni ale kɔni tun bɛ lakɔlisili la baccalauréat ale kimɛli baaraw kɔnɔna la utu kalo tɛmɛnen san 2022 min yɛrɛ ni lakɔli karamɔgɔ in ka kiiri baaraw kɔni bɛna kɛ sini araba octobre kalo tile 4 san 2022 kuma in fara u ka kuma lasela ale fɛ Sikasokaw fana fɛ yen nɔ sa sɔgɔmada in na olu fana ka lakɔli karamɔgɔ kɔni ye baarabila ni ka o boloda ka sababuya kɛ u ka septembre kalo kɔni saraw olu ma di u ma ka taa se fɛn min fana ye u ka kɛ yɛrɛ ye kalanso olu ye olu fana bɛ ka u ka musakaw ni ka olu laɲini an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kalanso 1,500 de bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni datugulen don ka sababuya kɛ lakanabaliya ye.
laginakaw ka camancɛ fanga jamana ɲɛma ni o ye colonel Mamadi Dumbiya ye karido octobre kalo tile 2 san 2022 u ka jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya baaraw ni ka o ɲɛnajɛw ka olu kɛ min ni a kɛra an ka ministre ɲɛma ale ɲɛna sa ni o ye colonel Abdoulaye Maiga ye colonel Abdoulaye Maiga min ni a taara anw ka camancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye ka taa ale nɔla bila laginakaw ka ministre ɲɛma ni o ye Bernard Gomu ye ka taga se anw ka CNT o ɲɛma ni o ye honorable Maliki Jaw ye ani maa minnu dara ɲɔgɔn kan ka taga laginakaw fɛ walasa ka se ka taga u ka sanyɛlɛma ɲɛnajɛ ka taga a diya u bolo. Colonel Major Amara Dumbiya ale kɔni tun natɔ an ka faba o kɔnɔna la nɔ sa septembre kalo tile 30 tɛmɛnen bingani wale o taara k'a ka bolimafɛn o sɛgɛrɛ sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 10 tɛmɛnen ni sanga 30 ye wagati min na a kɛra kulunba ale ni muruja o sira la a yirala k'a fɔ ko karɔgɛrɛndinɛ tigilamɔgɔw de kɔni ye mugujugu ni ka o da bolimafɛn ye ale ɲɛ o kɔni kɔfɛ sa u ka sɔrɔ ka marifa caman ni ka o ci nka an bɛ se k'a fɔ ko tare u kɔni sera ka dankari ni karɔgɛrɛndinɛ tigilamɔgɔw olu la min ni u kɔni sera ka ta ka u bolominɛw yɛrɛ ka olu to nka an bɛ se k'a fɔ maa kɔni ma bɔnɛ ani na mɛ bolomina caman olu tiɲɛna k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Isufiane Abdoulaye Maiga yɛrɛ ni ale ye nara perefe ye bingani wale taara k'a sɛgɛrɛ nin sira kofɔlen kelen na tuguni décembre kalo tile 9 san 2017. Umaru Sisoko ni b'a falen ma ko Titi Adama Tarawele ale ni Yaya Dugune ni maa saba ninnu kɔni ye bingani wale jugu tigilamaw ye minnu n'u ye bingani wale ta ka sɛbɛnnikɔrɔkaw ka wari yɛlɛma yɔrɔ min bɛ yen nɔ janvier kalo tile 28 san 2020 o kɔnɔna la septembre kalo tile 27 tɛmɛnen u kɔni tun bɛ kiiri tigilamaw olu ɲɛma minnu n'u y'u ɲangi k'a yɛrɛ k'a fɔ ko u kɔni ye suɲɛli koda ni ka o de kɛ ani tuguni maramafɛn jugu fana sɔrɔla u bolo o de la u kɔni ɲangira bada kaso ani ka tila tuguni k'a yiru la k'a fɔ k'u kan ka sefa wari miliyɔn 8 ni ka o de sara. Kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso kaw ulu fɛ nɔ tile 2 kɔfɛ ni fintigilakaw y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye kari tɛmɛnen ye u ka lieutenant colonel Damiba ale kɔni bɔra a sigiyɔrɔ la kabini juma tɛmɛnen min yɛrɛ ni colonel Damiba ale kɔni tun bannen don ni ka bɔ a jɔyɔrɔ o la nka karido a kɔni ye sɛbɛnfura kɛ min n'a y'a yira k'a fɔ ko a kɔni bɔra jamana ɲɛma o la ni kunnafoniya in dira u ka diinɛ tigilamaw fɛ minnu tun bɛ kumaɲɔgɔnya la u ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ ka fɔla sa ni o ye Paul Ari Sanogo Damiba ye sa ko a kɔni ye nin bolonabila sɛbɛn ni ka ale kɛ ka bɔ fanga o la walasa jamana kɔnɔdenw kɔni kun kana kari ɲɔgɔn na a tɛ fɛ joli ka bɔn a tɔgɔ la. Chadi ale ye dɔ fara a ka camancɛ faga kuntagala o kan min ni o ye san 2 ye octobre kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ni kuma ma bɛ fanga sinamatɔw ni finti gansan maaw ma minnu n'olu kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko san 2 o kɔni tɛna se ka sɔrɔ ninnu ka camancɛ fanga ye o kɔnɔna la ani fɛn min ye u ka groupe armé ye n'o o y'u ka banbagaci maaw ye sa olu kɔni kelen don ka waleya kuraw ni ka olu ta walasa ka se ka u bɔ ni kuma in o kɔnɔna la maa min yɛrɛ bɛ camancɛ fanga ale ɲɛmaya la sisan sa o de ye Mahamata Idrissa Debi Itno ye ale de ye camancɛ fanga o jamana ɲɛma ye. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de ye bi tɛnɛdonya na ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan n'Ala man ka jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ na don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye tunga lafiya min ni a nana tungarankew bɛɛ lajɛlen lafiyali kama k'i to tunga fɛ ka se ka i ni ka so ni ka o jɔ ba maliba o kɔnɔna la tunga lafiya de bɛ se ka o ka ye o kuma la a ye tunga lafiya maaw wele walasa aw bɛ se ka lafiya soko la cogoya min na aw k'an bɛn don n'a nataw la.